Mali sɔrɔdasiw gɛrɛla Kidal kɔrɔnfɛla la ka kɛlɛw ɲɛ minɛ sibiridon Tuareg ka murutili kama min bɛ se ka kɛ kɛlɛ laseli daminɛ dugu nin kama. Faranfasibagaw ka kɛlɛbolo ani yɛrɛmahɔrɔnya koba cɛma jamana fɛ. Mali sɔrɔdasiw y'a jira ko an ni Kidal cɛ ye kilomɛtiri 10 ni damadɔ ye. An bɛ taa fɛ an ka ɲɛtaa la walasa ka jamana bɛɛ lakana. Mɔgɔ sugandilen 2 ye kɛlɛko fɔ ka sɔrɔ u tɔgɔ ma fɔ ka daa kan ko nin ka gɛlɛn. Sɔrɔdasiw wɛrɛ minnu sigilen bɛ Gao n'o ye kɔrɔnfan duguba ye o kumana kɛlɛw kan min bilala kɔsan na Kidal duniya kɛlɛyatɔn ka hɛrɛ jɛkulu fɛ MINUSMA. Kɛlɛ daminɛ muguci caman bɛ o ye mɔgɔ sugandila dɔ ka fɔta ye. A y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasi fan fɛ Rusila saralakulu kɛrɛnkɛrɛnna Wagner n'o welela finitigi fanga dɛmɛ la san 2021 olu ka ca ni Mali sɔrɔdasiw ye. AFP ma se ka yɛrɛmahɔrɔnya dantigɛli sɔrɔ. Kunnafoni dalajɛli o bɛ gɛlɛya ni sebaliya ye ka don kɛlɛ ni kɛlɛ kan ani fɛn wɛrɛw. Kɛrɛnkɛrɛnya la murutilenw ye nɛgɛjuru siraw tigɛ Kidal jumadon n'a sɔrɔla u tun bɛ sɔrɔdasiw ka bingani makɔnɔ. Dugu ni sigibagaw 10 ni caman tariku yɔrɔ min ye yɛrɛmahɔrɔnya murutilenw ye ani siraba tigɛyɔrɔ min bɛ Algérie sira kan olu tun bɛ ka kɛlɛ makɔnɔ kabini Tuaregu ka murutili la n'o wulila san 2012 ani a sɔnna ka marifa dabila san 2014 na o ye marifaw ta kurala tugun ut kalo la. Mɔgɔ sugandilen wɛrɛw y'a fɔ ko siwili jamanadenw bɛ ka boli dugu kɔnɔ. A y'a fɔ fana ko an ka kan ka kɛlɛ jan makɔnɔ. Sɔrɔdasiw ye fiɲɛ bon kɛ Kidal dugu kɔnɔ nin don laban ninnu na u ye wele ko jatigɛ wale laɲini kama. Siwili caman fagara denmisɛnninw fana sen bɛ o la dugudenw ni murutilenw ka fɔ la sɔrɔdasiw ye fɛn min sɔsɔ. Sɔrɔdasiw ye laseli kɛ jumadon bɔlɔlɔsiraw kan ko bɔfan taabolo ni laɲiniw ye ka jatigɛ wale bagabagali fɛn o fɛn lakana ani ka an bama Kidal mara la. A bɛ jatigɛ wale daɲɛ ni waleya danfara ɲininaw ni jihadisikɛlaw bɛɛ kan. Sɔrɔdasi kuluba dɔ min tun sigilen bɛ kabini octobre kalo daminɛ na ani fis kilomɛtiri 110 ɲɔgɔn saheli fɛ o ye sira minɛ a jumadon Kidal fan fɛ.